إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فمن العبادات التي أوجبها الله على المسلمين في هذا الشهر المبارك زكاة الفطر. شرعها الله للمسلمين تطهيرا لنفس من أدران الصوم، وتطهيرا للشائم مما قد يشر فيه وينقص صوابه من اللغو ورفش، ومواساة للفقراء والمساكين، وإظهارا لشكر نعمة الله تعالى على العبد بإتمام صيام شهر رمضان وقيامه، وفعل ما تيسر من أعمال الصالحات فيه. أمبيالتانو amba demenyini amba yafadeli amba nyini alafia kan kisi ka bonyire kun toro manan ka barajugu ni alay jomin kanda ode kanda bagay ni alay jomin fili kanda bagate sorola ambe seriya ma site minni bato la makka kani ala kelempewte ye nyogonte alala ambe seriya muhammadu alaka jondo alaka chidendo kisini nema baka anaka dunken anaka shawon ala ku kishi min kacha no tuma ka boye an ka do abe batawla baton munu ni ala yo wajibiya silamauka abe batawla baton minni ala ya wajibiya silamauka nin kalo minni ahera kacha waye zakatul fitri. Zakatul fitri ala ya ke sariyaye silamauka. Zakatul fitri beke sababu ye kanun sheneya kabo bakilu yama. Mogo minni ya ka zakatul fitri bo abo chogola abeke sababu ye kinni ka sheneya kabo nafolo kanu ko juguma ani bakilu ya. Zakatul fitri boli beke sababu ye fana ka sumbaga fana ki sheneya. Ika sun kononana kuma lankolo munu nyu soro ika sun kononana ani junubu ko munu nyu soro ika sun kononana zakatul fitri beke sababu ye kulu fana yafa iye. Zakatul fitri abeke fana ka ala barikada ko bange alaye masami ni aye nema minke aka jonka kani sungalo ka suni ka nogoyaye ani ka joli nogoyaye ani fana ishera ka bato nyuma munun ke akono. Zakatul fitri be fana barika dalike awa zakatul fitri abeke yuru wali fana ye ani demeye kata fantawma ani misginu. Ode yato anni ibn Abbas radiyallahu anhuma qala farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri tuhuratu lishaimi min al-lagwi wa rafas wa tu'mati limasakin. Ni hadisa bi Abu Dawud kono Abdullah ibn Abbas ko chide nye zakatul fitri ko yake fardai ko zakatul fitri ko abe sumbaga ko abi sheneya kabo kuma lankolo munun fora sun kono ani ye junubu munun ke sun kono ko zakatul fitri beke sababu ye ka sumbaga seneya kabo ulula. Ko zakatul fitri ko abeke dumuni fana ye sallido ka di fantawma ka ke ulu fana ma dumuni ye. Donc ni hadisa ya yirana zakatul fitri farda de do. Ni nyinin kali tera zakatul fitri yere ka kiri ye juma ye folo. Sunna do wa, wajibi do wa, farda do wa, zakatul fitri farda de do. Abdullah ibn Abbas ko farada Rasulullah ako cide nyake farda de
donna jakatil fitri ye fardade jakatil fitri aboli bokumbala wa bokumbala o fana be hadisa yin kono akwa bokundo ye munye kasumba useneya kabo kumallan koloma ani junubu ko munun yu soro sun kono ani fana abokundo ye munye kake dumuniye fanta munye awo jakatil fitri min fulani nye abe jonka Abdullah ibn Umar ka hadisan nana ko prepare la tiganye jakatil fitri be jonka jombe jakatil fitri bo wani ibn Umar radiyallahu anhuma qala farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam jakatal fitri sha min tamri aw sha min sha'ir ala li abdin wal hurri wal zakari wal unsa wal shaghir wal kabir min al muslimin وأمر أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة ni hadisa be bukhari muslim kono Abdullah ibn Umar ako ko cide nya zakatul fitri ko cide nya ke fardai ko sa'u kelen tamaro ube sa'u kele shairi awa ko zakatul fitri ko abe jonka abe horoka abe cheka abe musoka abe demisheneka abe makorbaka ni mugo islamade jakatil fitri abe bo silama de bo silama jombe jakatil fitri bo horo babo che babo muso babo demiseni babo makorba babo donc ni silama koni de jakatil fitri bika Abdullah ibn Umar aka hadisa min fulen ni nya fana yayira ko cide nye jakatil fitri ko farada de do farada o temenen ko fe hakim min bo ayo fana foanye ko sa min tamra wa sa min sha'ir ko sa u kele sa u mudun nani de bebe sa uma ko sa u kele de bebo jakatil fitri la ceni muso horo ni jo demiseni ani makorba aw ni mo mi demba ya tigi mi jakatil fitri afora mo kelen kele de ni kuma nyesira yere de ma ikika jakatil fitri bo mais dutigi ni dutigi min ko nka dudon ube mo munun na fakati bin kan ka dembaya mbu ka jakatul fitri bo ibu bo ibu ka dembaya ka jakatul fitri bo e kelemba bo har ni to ma bo e kelembe sheka be bo mo munun bi marala ni ko ibu ka jakatul fitri bo iba bo o jakatul fitri abe bo jumanna balo hadisa do nana ko prepare la tiganye والنبي سيد الخضري رضي الله عنه قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر ساء من طعام أو ساء من شعير أو ساء من العقد أو ساء من جبيب أو ساء من تمر وكان طعامنا الجبيب والشعير والعقد والتمر أبا سيد الخضري أكا حديثنا أنا كوتشيدني زكاة الفطر كوياك فرداي ko sawu kele kabo balola ube sawu kele tamaro ube sawu kele jebibe ube sawu kele nono jala hadisa dola aban sedo khudruka hadisa na chogo dola kunna nakhrujuhu fi jamani rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa min ta'am wa kana ta'amuna ash-sha'ir wal-jabib wal-aqit wat-tamr aw sedo khudruko ko ciden tilela kulu tumbe jakatil fitri bo balo de la adama dem balo kulu tumbe jakatil fitri bo odela ko sa'u kele shairi ube sa'u kele jabibi ube sa'u kele nono jala ube sa'u kele tamaro donc ni ya irana ko jakatil fitri ko abebo adama dem balo de la ciden telela ni balo de tumbe cheikh silabun temiya ko ako har ni ciden tilete adama dem munu fana naw be nyana ma ya yoromi munu nya ka balo ye abe jakatul fitri bo odela aw fana ka balo ye munu nye jakatul fitri abe bo odela mbalmo jakatul fitri na abe bo fana balo la anyuma ikanka jakatul fitri bo odela lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna alako atesheka bato haqiqani bato dafalen shoro nyuma ya dafale atesheka sura bada foka fende na fakati min kadi aw yere donc jamana in kono dugu in kono bi dugu bayin kono min kanyi
bebe bindu ka caya sallido o ye malode ika jakatil fitri bo malola o de kanyi kateme nyoka janko do nyodo be a nyaman kacha a bele kacha a bogo kacha bo ika jakatil fitri bo malola o de kanyi melum jakatil fitri a worila matenya ka bo worila o tenya de jakatil fitri be bo balode la ibn Qudama akom mugni kono wala tujiji alqimatu لأنه أدول عن المنصوص من قدام أكون مغني كنو أكون مني جكات الفطري أفالري كابو وريلا أكوتي وساكده أكو بسك نيو كدرون كيدن يدريلا منون ناتي إجنغنا كابو دريلا ولا أوريلا ماتينيا شو عبد الله بومباجي كو أكو جكات الفطري ko atese ka bo worila matenya ko ibabu balo de la ko doni ke baga fambam bode ka ko de ka delilu ka kene fana ko jakatul fitri worila matenya de ko ibabu balo de la ko jamhurul ulama ku bode ka o de ka delilu ka kene fana ko ciden na ka shebo uye jakatul fitri bo balo de la amma sabati ciden ka sheba kelembolo ko delila ka sanu bo jakatul fitri ube worije o masabati amma sabati ciden bolo ku ye jakatul fitri bo fe ciden ka sheba bolo ku ye jakatul fitri bo fe worela minte balo a worela matenya lezina daima li buhsil ilmiya doni ke ba groupe min be saudiya nyini kali jabu kama ufana yo jabu kelende fo uko jakatul fitri worela matenya ka jakatul fitri bo wolira ko atenya ko pasika ni ciden ka dere lawte nyogonta ciden ye della munun nati ako aka bo balo de la ako dina fana jakatil fitri bato de do dina de do ko dina fana tawqifiya dina la kana foike ni della ti bolomina jakatil fitri ye bato de do donc hadisa ma sabati ni ciden ko aka bo worila amma sabati ko shebo ya bo worila donc atenya ko ciden fana ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu ciden fana ko ni mogo ye fendo ni dina kono ni mi nyamare mina ikabara be sadima e waka jakatir fitri bo worila ciden ka barate aka kumata ka aka sabatelita ka majahabu yerela ubafu ko majahabi mimbaka oye Abu Hanifa tade Abu Hanifa fana aya yere jeyade ako wala yahillu li ahadin an ya'khudha bi qawlina ma lam ta'lam min ayna aqjinahu Abu Hanifa ko ate daga mogo yede ikan an ka kuma mina ko be barake naye fuyi ka do anyanka delilata yoromide Qur'ana ni sunna la Abu Hanifa aka kuma na chogo dola ako haramu ala man lam ya'rifu dalili an yufta bi kalami Abu Hanifa ko haramu yara mogoma ni man ne ka delila bo yorodo ikana tam mogo kunna foni ninka kuma donc Abu Hanifa kuma ateminan ni yoro lade ani ciden ka hadisaw ye nyogon soso ani shebo ka bara ye nyogon soso delileta tala bo doni ke ba do fa mo do fa na be u ben no ya nyini deke o tanka sabatira majhabi dola awanne babo pasiga be ma Abu Hanifa ka majhabi Allah ni Abu Hanifa ya fo aba ka majhabi la chogo delila de belaje ni delila bala ibe bara kenai ni delila tala Abu Hanifa ko aleka kuma kabila waja sahali hadisi fa huwa mujabi Abu Hanifa ko ne hadisa sahara doro ko de aleka majhabi wa hadisa sahara ko akabo balo de la donc mo kanata dilo Abu Hanifa ka kuma ina ko be ciden ka hadisa usoso ko ibe ciden ka hadisa usoso jakatil fitri abebo balo de la o de bato abeto bato bangalena ni jakatil fitri tera wori ko e doro abeke bato dogolenye abeke bato dogolendo donc ninka famu kosobe hari mogo munun be yorola ni balote minaye aye wori ci kanaka jamana wula fantaw be jamana mununa uka jakatil fitri ka do balola uka adi fantaw ma men naya bo worila abe yoromi atenya de ode kuma sahlenye a worila matenya bo jakatil fitri abo wakati abe bo wakati juma wakati damado bala anana Ibnu Umar anya ka hadisan min fo ako amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
أن تودى قبل خروج الناس إلى الصلاة. عبد الله بن عمر كو تيرنيا نيامر ياليك جاكات الفطر كبودي ساني أنكتا سالي كنكا جاكات الفطر ببو ساني أنكتا سالي كنكا مي أبو وقت دمدو بالا. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كنا نوتيها قبل الفطر بيوم أو يومين. جاكات الفطر أبو وقتي دوبي ودغرا ويا وقتي جمعة. عبد الله بن عمر كولو تنبي جاكات الفطر بو كادي مغوما منومبا منا ساليني ني دونكليني وبي دونفلا ni donkele don fula tora ni sallice jakatil fitr be sekabo ni wakati mi adagara akabo wakati ujub wakati fulana jakatil fitr be wajibiya wakati juma jakatil fitr be wajibiya de sungalo tile laba ni tile binna ni sungalo kera mugani koronto de kalo yera tile binna kalo yera jakatil fitr wajibra o wakati de ube nanye sungalo dafa tile bisaba de tile bisaba na min tirela o su tile binna doro jakatul fitr wajibra o waqti al-wujub inda qurubi samsi fi akhir yawmi min shahr ramadan. Jakatul fitr be wajiba de sungalo dol laban doro ni tile binna jakatul fitr wajiba ni ode o don ko ko sani tile kabbi sungalo dol laba sani tile kabbi mo mi ni muso min furu o be ni domi demi wolola o jakatul fitr wajibira ni mo mi nye muso furu ube demi wolola sani tile kabbi sungalo dollaba tile binna kasoro e muso furu ube tile be bi wakati ma ya soro ninde injigina aka jakatul fitr kera wajibiye me tile binnen ko fe sungalo dollaba tile binnen ko fe mo munum be wa wolo ola ube mi nye muso furu olera ube ni mi nye tunye kafira silamira ola jakatul fitr ma wajibiyaka parce que jakatul fitr be wajibiya wakati mi aya sura lete jiyan kono a wajibiya wakati kono ye tile binni de sungalo don laba ni tile binna jakatul fitr wajibra odela aw jakatul fitr ni tile binna ado jakatul fitr bo wakati fulana yoye be se ka jakatul fitr bo ni tile binna sungalo don laba doro jakatul fitr wajibra abe se ka bo ni abo wakati fulana abo wakati sabana nin kanunendo. Abdullah ibn Umar ka hadisa ci de nya mariyali ke ko jakatul fitr kabo sanan kabo kata salli kenek mana salli do ni fajiri salli sani kabo kata salli keneka ka jakatul fitr bon akan ka dimmi maka dama ninda ya wakati nyumai amara an tuwadda qabla khuruj an-nas ila as-salah ci de nya mariyali ke kabo sani mugo kabo kata salli keneka donc fajiri sallen kofe sani kabo kata salli keneka ka jakatul fitr bo abo chogon nyuma yenninde abo wakati min kanunende o yenninde ninyi abo wakati sabanay abo wakati duru enanina ni otebbe doni ke ba ko ni yo ke be junubu soro mana ki yere tugu jakatul fitr e ma bo fo salli kene jiginen kofe e mi ka jakatul fitr bo salli kene jiginen kofe de e ya bo iye junubu soro nina ninta bo wakati fona ya soro mo mi nyinana ni tu nyinana de ma se ka bo salli kofe be se ka bo me ki yere tugu ka to salli kofe ka bo ibedo hadisa do kono ola ibn Abbas ka hadisa akomani addaha qabla salati fa huwa sadaqatu maqbula wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatu min as-sadaqati. Abdullah ibn Abbas ko jakatul fitr fule ko ni mo mi nyabo sani ankata salli keneka ko de jaka minale ko de sadaqati minale ni ya bo sanan kata salli keneka ko min ni mo mi nyabo
ambolen ko fe salli kene kade ya bo ko ye sarakati sempulu de bode ne ma jakatil fitri bo donc lawdi atu doni ko ni tugu kabila fo salli kene jigira do ko iba bo me junubu bila de ikala ya fa dola la ka ya fima me ajuru te se ka toila iba bo do ko ayi ni tugu da temena hari ni ya bo ati wasa iko ni sarakati sempulu bo Abdullah ibn Abbas aka hadisa nkoso aw jakatil fitri ika jija ka bo mo do be o ba fu ko ka bal masuru ku bu ka jakatil fitri duma bo jakatil fitri nan ko aka bo min chogola an ko sawu kelende be bo o sawi yala abebe jolima kilo la doni ko do ko kilo fula ani tila do ko kilo sabat tagriba pour ka bo doni ko ka nyogon soso fana tere komi sumali fe on ka giri nyogon ye chogo mi de do be sumali fen do suma o be kilo fula ni tila de di atigima do fana be sumali fen do suma abe jigi okoro do fana be sumali fen do basakiri la betemo wala ode yato تقريبا لجنة دائما لبوس العلمية ولسيرا منك وكو تقريبا إكاكي كيلو سبعي جاكات الفطري نيبا سما كيلو لا إكاكي كيلو سبعي نين كوني دبي بوسو سولي بيلا نين يا دفالي سينو كيلو فلاني تلا يربيفو دو يربيفو من بو كورو مي تقريبا إكاكي كيلو سبعي أبدي جمع فانتا تهوراتو تؤمتو لمساكين jakatil fitri be di fantandema miskino fantaw ni miskino jakatil fitri be di uludema wonni e kon kabali masuru dobe mba fe kinka jakatil fitri dama basitala me akana jakatil fitri taife salli kene kana jigi kato ife de mogo ni ba fe ka jakatil fitri di mogo mi mafaye akana jakatil fitri inta sanan ka bo salli kene ka akana to e bolo ka salli kene jigi de ni aka jakatir fitri lo borola ko akana tata hari na tese kanata akan mugo do yira ela e kata jakatir fitri bila ofe aka kalifa lefe sani ale kana ka jakatir fitri ta me do be afo karasa ka jakatir fitri be ade abafo aha abilay ni nye tan sorombe nata ayi salli kene kana jigi ka to ibolode akana ta uba kan mugo were yira ela ikata bilay anake oma kalifa na ke kalifa yo tigi bolo na wakati mi abata awa jama be abeshe ka jakatil fitri fara nyogon ka di fantan kelema bashi tola du tigi beshe ka du dembe ka jakatil fitri bo kata di fantan kelema abe daga ika tila fantaw ni nyogon che fana bashi tola awa jakatil fitri abe wajibi ya jonka alete kome na folo tigi bare jakatil fitri be wajibi ya minka ika salli don ini ka dembaya nafagati salli don asuna tile nu nafagati soro lay bolo min tora oko jakatul fitr wajibraika salli don nafagati doro salli do salli su ani atile ini ka dembaya nafagati o soro lay bolo to min beto oko jakatul fitr bika ibobo jakatul fitr la har ni to min beto oko na ki ka dembaya be ka jakatul fitr be abe mo munun tabo ibo uba boka ke ulutai woni mo min fana hari salli don asuna tilen na fagati yirede te e bolo pew jakatul fitr binna kabo eka la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha allati nimbila fenna min shetiyo ala ko fattaqullaha masatatum ala ko ishira lanye akasheku damaira e ka salli do asuna tilo o yirede balote e bolo yirede na fagati te bolo jakatul fitr tika awa don ko ko ni mo min tunkera o chogola salli do miren na fagati tunte e bolo anko jakatul fitr tika e bobo min kalama sanan kata salli kenela do ya ka jakatul fitr fara nyogon ka kana dima e ka salli do na sunna fagati bola to min beto ifana bese ko obo e ka jakatul fitr la ni jakatul fitr na di e fana ma e ka salli do na fagati soro min tora oko ifana bese ko bo ko asuma ka bo e ka jakatul fitr la obese kanye awa jakatul fitri anyuma iyere de ba tila fantaw no nyogonche ni yere be fantaw ndo iyere kika jakatul fitri atila fantaw no nyogonche hakili sigi bodela iyere ba do odela nga jakatul fitri adonat adonyorola ibe dankana yasoro ola idankala ne nunai me mo min ke fantaw ndo
abeshaka di misiri alimami uma na akasoro alimami min ni dale bala akasoro alimami min ni dana ya baka ni jakatul fitri wa dirama ni sheta yere ayere makobe hakke min abeshaka obo ala fanta munun be misiri kono abatila ulu fana ni nyogonche alu bu abe ulu fana so ni dale be alimami min na ni nchogola ibeshaka jakatul fitri dama katana misiri la alimami kado adonyorola minna ya sura alimami mi dana ya taka komi do bake chogomi ni jakatul fitri bora tara misiri kono alimamu yerebu ka boro sa kama fantan kelente nu be do fenda ma misiri kono o ba beddo boro la ka kala katana ka so kono ado yere ni sungalo temena o ba fere mogoma do de la ko fonne ko aleba ka jakatul fitri di alimami mimma alena ka dembaya abe mimbo abe sawu e wabi wolon fulabo abo bona ka dembaya comme ni baloko de la kale mina aleba ka jakatul fitri alimami minna de ko ye tonu kelende fere ale ma jakatul fitri la abe jakatul fitri munu mina ko maraye ko ye tonu kelende fere ale ma tuma baloko ya ale mina donc amadabo ni fana kama ni e yere makobe fenna na fakati ko la ibe se ko ota kono ne fantaw be misiri kono e fana kata do boro la kata la sagoye fo e bo fere mogoma ni alimami dana yate ninka ni alimami asugu ni alimami sugu kanika jakatul fitri dama fantaw nyini ki ka jakatul fitri dama parce que na dira alema tara ka misiru kono fantaw tu ka hakkeso abe fantaw take ayere taye kata la sagoye ni alimami sugu ikanika jakatul fitri dama donc antum be doni min fo jakatul fitri kola o yen ninde balmu ni salli kene ni ewa kalo min fulen ni allaba ni be bo kata salli kene la fo ka tamaro kise damado de du folo ibe tamaro kise damado de du kata salli kene la we ciden ka sunnay sallin cini te sungalo salli te ciden te bo abada kata salli kene ka fo ka tamaro damado ako ulu du folo o ko fi abita salli keneka ni bita salli keneka fana itara ni sira minye ibe sage ni sira wereye ka sira ubo nyogon koron itato ni salli chini na kabaru be fo munum be misiru kono bo kabaru fo nu yereye meni alimami na na doro ni salli aka kabaru be tige ale ni salli batte kelenya ni alimami ko ni bora kana salli keneka doro ale ka kabaru banna aka kabaru be tige yorola ambe ala deli ala ka salli ala ka yira ankenela ka sungalo timme ko nyuma ka no yanye sadaqati munun kera kono sallu munun kera kono ala ko minanye anye qataw munun ni junubu munun ke ala ku yafanye ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.